K'an bɛn kɔfɛ. Non, i fɔlen don. Iye. A ɲina kɔ dɛ. E sɔnna. Ni numéro t'i bolo wa? Awɔ. Aw ko i bɛ n wele. Problème t'a I y'a la. mɛn wa? K'an bɛn kɔfɛ. Wara, k'an bɛn. Cɛ, cɛ i ka nin mɔgɔ kura nin b'a kɔnɔ dɛ. Ah, n y'a f'i ye n ko ne bɛ na ni kɛnɛkɛnɛnin ye. Yee. Fraîchinin nin. Non, a da de don wara ye. Ɲɔgɔn wele kumaba ye. Yɔrɔ. Ah? Sinon k'a ɲi mɛn. Non, a fɔrinen ba de don, a bɛ se trop. N y'a f'i ye. Non, a da Ne don. bɛ na ni fɛn ɲuman de ka d'a ma qualité. Yɔrɔ. Ala k'i bolo mɛn, Ala k'i mɛn an kɔrɔ. Ok. Hey, Sophia. Na. Bɔ sa. Awɔ. I tɛ to ka guloki don n'o ye. Hey, na yan, na yan, na yan. N guloki don. Ayi, wari dafalen d'i ma. E kun ye joli de fɔ a ɲɛna? A ye mɔgɔ kura nin ye dɛ. Fɛn ma s'i ma fɔlɔ. Ne bɛ 5000 de fɔ. A bɛ ko ne a ye mun de f'i ɲɛna kɔni? Ayi, ne n'a ma wari ko kuma kɛ dɛ. A ye 50 000 de. A banna. T'i wuli k'i labɛn. Su in na an b'o plan tigɛ su in na. Ok. An ye fɛn yɛrɛ min ye a tɛ k'a la dɛ. Da. Ah, Keita! An nata de fewu. I n'a fɔ i bila madame la ka segin sisan fewu. Ah. Ɔ. Alike. Ɔ, ko mun de bilala kun? Mun bilala kunna? E ni Ala cɛ nin ye e n'a ɛri ye, e sigira dun? Cɛ, ala la i fan tɛ kabako de fewu. Ee! Ha, k'a fɔ ko n tɛ taa n tɔnɔmadiya la n y'o n jɔ kɛ i fɛ. Ah! An tɛ bagali la dɔɔnin de la surɔ. Ahan. E ka denkundi jumɛn kɛra ne bɛ e ɲininka i ni Ala cɛla la ko Bakari nana si yan nɔ i ka denkundi min na n bɛ fɛ i k'o denkundi fɔ ne ɲɛna. Cɛ, ne la mun ye o la? Ni Bakari ma na, c'est son problème. C'est pas mon problème. Et puis, n ye kelen fɔ i ye ha. Walayi, ne ye ka bagala Ala ma lon o lon k'a fɔ n ko Ala ye ka gɛlɛya bila ne kan. E kɛ masa yafa masa kɛ. Ala yafa ma ko. I jɛ i yɛrɛ de ka gɛlɛya bila ne kan. I yɛrɛ de ka gɛlɛya bila ne kan. Tiɲɛsɔnna, ahan, bɔrɔjuguya min la dɛ. I t'a ɲɛfɔ yan. I yɛrɛ ka Ala kɛ furumuso yɛrɛ ɲuman jumɛn ye ka da tu la k'i sigi o bɔn kɔrɔ. Kɛ ye sira haritigɛ ka sa kɛ fari kafiri o ma sa. Ah. I ti tɔn ka kuma tiɲɛ f'i ye wa? Ee, tiɲɛ O f'i ye. tere juguya a kolokolo fɔlɔ fɔlɔ bɔra jɔn na ma bɔ e de la. Ee, kɛ. Han? Fama la. Kana fɔ k'i bɛna manamanakan fɔ ne ɲɛna yan dɛ. Dɔ mana na ka fɔlɔ de. Ee. Ne. Ee, e bɛ se ka bɔ, e bɛ se ka taa ne furu ka ne bɔ an ka so ka sɔrɔ ka na ne bila i ka so kɔnɔ yan nɔ k'e bɛ taa siban yaala kɛ dugu kɔnɔ. Ne dalen bɛ so kɔnɔ yan. Ne. Han? I tɛ nansɔngɔ di, i tɛ dumuni sɔngɔ di, o tuma na mun de kɛra? Ee, kɛ. Aa, gɛlɛya min ko kɔrɔ sisan. A tɛ n bolo a di kan tɛ da fewu k'o fɔ i ye. Ahan. Ɔ. Ahan, a tɛ n bolo a di kan tɛ da. Ɔ, n'a t'i bolo, a kan t'i da. Ouais, et puis, I t'i bila ka taa n ka so. Kuma ka nɔgɔya. Ah, et puis, il a fallu que le vieux, hein. Toi, tu n'es pas mon mari, c'est moi qui ai marié toi. O bɛɛ tɛ e de ma ye. Ah, n'i ye kuma ne fɛ, i k'i jama jama ma, o man di n ye. I k'i pɛrɛn-pɛrɛn kunna fiyewu fiyewu. Ah, et puis, ɲa min yɛrɛ y'i bolo, sunkurubaya, et puis, ne tun ma na sa, i bɔtɔ tɛ nin ye. Sunkurubaya ka min ta. Joli sunkuruba? Et puis, i b'a sunkurubaya kɛ k'a dɔrɔmɛ, a darasi ta kelen bila n kɔnɔ. Walayi, Ala y'i su fɔlɔ kɛ jadɛmɛ ye ten fiyewu. E de ye kɛ sunkuruba ye. Jɔn? Maalangolo. Ne. E. E ka jugu maalangolo ye, hali maalangolo ka fisa ni e ye. Ah, a ta ma dabɔ. Awɔ, bi kɔni i sera nɛri de ma, a to n ka dɔ f'i ma. I y'a dɔn n ma deli k'i jaabi dɛ, nka bi ne b'i fara fara k'i bila. Ɔhɔn, ee, i de ye n wolo, n na t'i ye, ne na t'i ye, ɔhɔ, jama n kunna dɔrɔn, ɔhɔn, ɲɛ ma da. N sumalen Ne ka jama i kunna. Ah, ɲɛfɔ. Ɔhɔn, Jama ni dɔrɔn ɔhɔn, tɛ i jama jama. dɛ. I y'o de y'a la o. Ɔhɔn. I y'o de y'a la o. Ah, tɛ. E fɛ e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye? Ne tɛ kɔn k'e bugɔ sa parce que n tɛna n tɛgɛ tiɲɛ la yɛrɛ. Bon, ne y'i kɛ yɛrɛ filɛ jɔn ye. Ka bolo dɛ. Ne ye ka yɛrɛ filɛ jɔn ye, a tɛ nin ye. Ee, N'i ka bila ka bolo. Ne ye ka yɛrɛ filɛ jɔn ye. Ne ma fɔ ne yɛrɛ filɛ jɔn ye. Voilà, n'i ka n yɛrɛ kɛ min ye, a filɛ i bolo nin ye. Fa y'i la. Wala ye E bɛ tere jugu dɛ. Jɔn tere jugu dɛ. E maalankolon I bɛ fɔ k'i ku kɛ. Wala i ka jugu kafiri. Ne kafiri de. E ka se ne ma. Ee. Se ne ma ni ma barikon kɛ k'i kun ci, se ma kafiri. Ah, ee. Mɔgɔ jugu. Ah, Ala yɛrɛ. jugu siran tɛ dɛ. I t'a fɔ i yɛrɛ dɛmɛ. N'Ala cɛ n bɛ taa n ka so. Ɔ, wa. Walahi ni n bɛ taa fɔ n fa ni ma. Ani ke. Eh, Kiribiti. K'a t'i la. K'a jumɛn bi? Ani ce. E ni fama sa. Eh, a jagara fama de fewu. I tunnen don dɛ. Ah, donc ko kɔrɔ cɛ ma. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. Denbayaw. Baasi foyi tɛ. Madame. Hein, madame. Eh, eh. I k'i t'o fɔ n ye fewu. Mun na? Non, datigɛ-n-na ye ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ bɛ datigɛ-n-na don i n'i muso cɛ. N'i kɛra ni kafiri de ye, datigɛ-n-na i y'a don a ni ɲɔgɔn cɛ. Ahɔn, ne muso tɛ mɔgɔ ɲuman de fewu. Mɔgɔ ɲɛnɛma don. Ni Ala tɛ mɔgɔ ɲuman tɛ. Walayi muso ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye. I b'a sɔrɔ e de tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma. Ee kɛ, Aja i m'a dɔn. Han, a yɛrɛ ka mankan su bɛɛ kɛlɛ na wariko de la. Ahan, tuma bɛɛ wariko kuma y'a la. Nasɔngɔ dun ma de. Et puis n k'a fɔ ko nasɔngɔ tɛ n kunna seulement. A ye k'a wuli ka jama jama n kunna so kɔnɔ. I bɛ wari d'a ma kɛ, e m'a furu wa? E bɛ se ka muso furu ka don i ka so cogo di ko e t'o la dumuni? I fana k'a ta k'a lajɛ wariko kɔni tɛ e la. Non, wari tɛ ka sɔrɔ dugu kɔnɔ, dugu jalen don pewu. A jalen tɛ kɛ Aw ka fantanya y'aw yɛrɛ nɔ ye dɛ. Aw ka fantanya y'aw yɛrɛ nɔ ye. N'aw kɛlen don ka baara kɛ ka wari ta ka taa di dugu sunkurubaw ma, o y'aw yɛrɛ nɔ ye. Jɔn ye wari ta ka di dugu? Ɛɛ, aw cɛ ninnu, aw ka baara tɛ hali surɔ ne ni n ta kun bɛ ɲɔgɔn na. O yɛrɛ o tɛ don so yɛrɛ. O y'o ye o bɛ si a kun fɛ. Ee kɛ, ha. A bɛɛ a ye muso a ye bɛɛ da file kelen la k'a fiyɛ an ka tɛ fiyewu. A ye mana wuli ko cɛ man ɲi, a ye mana wuli ko cɛ y'a dɔn ta. A ye fana sɔn ta i la. Aw tɛ ɲuman kɛ o. Hali n'a y'an yɛrɛ faga ka d'aw ma, aw t'a dɔn an ye. Aw tɛ ɲuman kɛ hali dɔɔni. E muso jo b'i la o. Non, Aja a ka ɲi han. Awɔ. A ka ɲi. K'an b'u fo. I tɛ kutuba kalan ne kan yan fewu. Cɛ bɛ se ka yɛlɛ su ni tile a tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen nasɔngɔ di a muso ma. Aw bɛɛ ye kelen ye, aw ma foyi y'a la, an bɛ fu sigi u da la. A taatɔ la i ko dɔ natɔ fiyɛ tɛ fiyɛ tɛ. Gafu. Aba basi t'i la kɔni. Gafu e yɛrɛ kɔni. An bɛ 13h la an ni sɔgɔma. Ne yɛrɛ bɛna bɔ n bɛna taa misiri la. Awɔ i ko bi ye juma ye. N bɛ taa misiri la. E Sara a fɔ bi k'i bɔ ka ɲini i bɛna juru ta ka taa misiri la. E tɛ sigi ka kɔrɔ. Gafu e fana sa. Ala ye diɲɛ don o don da kuma kura de b'e da. N'i ma bɔ n'i ye sigi est ce que m'a ɲɛ sɔrɔ wa? Sara tiɲɛ don bɔli ye tiɲɛ ye mais souvent to i k'i sigi so i ni muso ka baro kɛ mais n'e bɔra ka taa yala e muso n kelen bɛ to ɲɛnafin na. Ayiwa ne ye ta faamu n'Ala ni kira ka jɛ ni n nana bi n bɛ nin semaine in bɛɛ lajɛlen kɛ n tɛ bɔ ka taa kɛnɛ ma baro de ka di yɔrɔ an bɛ baro kɛ. Sara e b'o fɔ e tɛ se k'o laban yɛrɛ. Gafu e fana sa an bɛ ɲɔgɔn dɔn. Fɛn dɔw bɛ yen f'i k'o de faamuya. Ni ne ma taa ɲini jatigiw bolo ni don min nasɔngɔ ma sɔrɔ walahi i b'a fɔ k'a don tulo la. N'Ala sɔnna an bɛna sigi ka kuma ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye. Aw walayi o diɲɛ tɛ. Baasi foyi t'a la. Sinon denmisɛnnin ninnu. Awɔ u bɛ sunɔgɔ la kɔni fɔlɔ. Ale salam alaikum fɔlɔ. Aba Anke. Jinɛ. Nadia. Baasi t'i la. Anke. I ka kɛnɛ. Ah, Alhamdulilayi. Ah. Anke. Aba Jinɛ sigiyɔrɔ. A tɛ sigi kun bɔ. I sigi sa. Ayi. Ɔ ne bɛ don so kɔnɔ fɔlɔ. Ah, ayi. Ayiwa baasi t'a la. Kuma ye kɔnɔ ka fɔ i ye. A tɛ sigi kun bɔ. Jinɛ nin dabila sa mun kɛra nin? Non. Koyi. E muso a ye cɛ ye kɛ mankan na dɛ. Ayi an kun tɛ mankan na nka a tun bɛ k'a fɔ n ye de ko n ka yala ka ca ko n ka dɔ bɔ yala la sisan. I b'a dɔn ni ne bɔra sɔgɔma fo su fɛ ne tɛ na du kɔnɔ. Cɛ fa ye muso ninnu ma dɛ. Et puis a ye bɛɛ da ye file kelen na k'a fiyɛ ten fii. Cogo di tan? Hɛn sɔ ma na. Kɛ ni n ta kun ɲɔgɔn na. I ni muso bɛ ɲɔgɔn na. A ko cogo di? Fa k'i dama mun na? Ko munna ko ne ye bɔ ko ça fait 2 jours 3 jours n tɛ se bɔ kɔnɔna na. Kiribiti tiɲɛ na anw ye an bɛ mɛn kɛnɛ ma nka e fana ta dama tɛmɛnen don dɛ. E tɛ na du kɔnɔ yɛrɛ n ko de ye problème ye. Non ko cɛ ye cɛ de ye. Ne de fɔra ne de y'a fɔ n'a ye manamana kan fɔ dabila ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛ n ka ko da kan bi han n y'a gosi k'a gosi ka tila k'a fara ten. Kiribiti n'i y'o kɛ i ma ko ɲɛnama kɛ fiyewu. Mɔgɔ faden t'i muso ye sa. I b'i faden kɛ baara ni nafolo ɲini de ye. I t'i faden kɛ muso ye. Cɛ ko sa e fugari de sa. Ni muso ye manamanakan f'i ye i ye i y'a wuli a ɲɛ kan. An k'o bɛɛ to yen. I nakun ye jumɛn ye? Awɔ e ɲinɛ ɲinɛ kɔ fiyewu. N nakun tɛ dɔgɔ fɔ dɛ. I ma ɲɛ i kɛrɛfɛ ye sara ye. Tɛrɛ filɛ na wari tɛ ka sɔrɔ dugu kɔnɔ. Siga t'o kuma la. E de yɛrɛ ka wari sɔrɔ i jatigi bolo. Ne mana don jatigi fɛn fɛn kan. U b'a fɔ ko wagati in ka gɛlɛn. I b'a kun dɔn. Kun kelen pewu de y'a la. O dun ye jumɛn ye? Ne ye n na miiriya ta. Han ka hakili labaara ne y'a sɔrɔ defo kelen de ye dugu in kɔnɔ yan. Defo kelen? Awɔ sufɛbaarala minnu ye dugu kɔnɔ yan sunkuruba minnu ye dugu kɔnɔ yan minnu ye cɛ ye dossier la i bara. Ayi. Kiribiti. Olu ka ko ani dugu gɛlɛya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ. Ɛ, olu b'u ka baara la, e b'i ka baara la, mɔgɔ se ɲɔgɔn ma n'i ma t'u sɛgɛrɛ. Cɛ, n'i la ko man di de, ne ye ka kuma f'i ye fɛɛrɛ de la. A n'i ma walawala, ne m'a faamu. Kamalenba minnu ye taara wari di yen na, han? Ɛɛ, Kiribiti. Ça c'est pas bon. U ma maa si jagoya k'i ka t'i ka wari d'u ma. Ne mɔgɔ min taara i yɛrɛ tun tigɛ, u fana balo de b'a la, u b'a wari minɛ k'a bila u kun. E ka. Ɔ. O ye yɛrɛ fana kumakan ye, jeliba. E, nka e b'a fɛ ne ka min fɔ? Hali o don ko ne ni ne ni kɛ muso bɛ ne, o fana k'i jama jama ne kunna k'i da sogo fɔ ma k'an cɛ k'an tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye, k'an ye wari bɛɛ ta k'a di sunkuruba in ma, ko ɔ wala n ko c'est vrai. Ɔ, nka sisan o, e b'a fɛ ka mun de fɔ sisan? Ne ye fɛ an ye min kɛ ka a minɛ han, so kun fa kun, sunkuruba fɛn fɛn y'a kɔnɔ k'a bɛɛ gɛn, ahan, k'a bɛɛ gɛn. Kiribiti, i bɛ ka kuma min fɔ, walahi nin kuma in, ne tɛ jɛn ni nin ye. I ɲɛ b'o sufɛ baarala minnu na, u b'an ni fɛn caman ni ɲɔgɔn cɛ koyi. Ni ninnu bɔra, a bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ. Ee sare, ninnu t'a ni foyi cɛ, u t'a ni foyi cɛ, e ka an na nafolo tiɲɛ. Et puis n ye kelen fɔ i ye han, n'an ma ninnu gɛn, ni Ala kelen wuli tɛ don an bara fila, n'an m'an tɔ ta so, walahi an bɛna sa ka wa kiyama, walahi place t'a bolo Ala bolo. Kiribiti, o bɛɛ n'a ta, e bɛ ka kuma min fɔ, i bɛ ka fili kuma de fɔ. I bɛ ka fili kuma. Ɛ, cɛ mun bɛ so kɔnɔ yan, i n'ale bɛ ɲɔgɔn dɔn de. Ni k'a bɛ Ala k'a da. Ɛ, a dun bɛ k'i tɛ tɔgɔ ma ko Kiribiti. A tɛ dɔn yɛrɛ, a ka fɔ de. Ɔ, ɛ, Kiribiti, Sukaro de. Sisan ne b'a fɛ k'a dɔn, e bɛ fɛ an k'a ko kɛ cogo di? Ne ye fɛ an ye wa dugutigi bara sisan, n y'a fɔ dugutigi ye, an ye bɛɛ gɛn. Walahi n'an ye ninnu gɛn, a bɛ kɛ tiɲɛniba de ye. Ninnu ma ni fɛn belebeleba cɛ koyi. Cɛ, e ta ni foyi tɛ sa sare, mana ka fɔ de, ninnu tɛ an ni foyi cɛ. I ko bɛɛ n'i hakilina don. Ne kɔni fɛla ta, an kana ninnu gɛn, barisa kow bɛ ɲɔgɔn dafa jamana kɔnɔ de. Cɛ, de ko ye sa, mana ka fɔ dabila sa, i tɛ dɔwɛrɛ ɲamakala kɔ. N'i ye ɲamakala dɛ, an t'a bɔ a la. E nana fɔ ne ye an k'a dilan de wa, e nana fɔ an k'a? N nana fɔ an y'a dilan de, mais e ye ka da suguba ye. Ayi, n'i bɛ jamana ko la, a ma se i ka mɔgɔ neni. E m'a fɔ dugu ko de kama wa? N y'a fɔ de kama. Ɔ, e bɛ ne neni mun na? Bon, yafa ma. Ni ne fana dimina, est ce que an bɛ ɲɔgɔn faamuya? Yafa ma, n jo t'a la. Ya, mais i ye kelen kɔni f'i ye, i k'a dɔn, f'i k'a dɔn k'a fɔ pere k'i ye ɲamakala de ye. I b'a bila minɛ, i kan k'o de kɛ. A ka ɲi. Sisan ne y'i hakilina ta fɔ. Ɔ, i bɛ fɛ an k'a kɛ cogo min? Ne y'a fɛ an ye wa dugutigi bara, n y'a fɔ dugutigi ye. Et puis dugutigi y'a sira d'i ma, i ye bɛɛ gɛn. Kana dugutigi da don ni kuma sugu. Ee kɛ, dugutigi sigi kun de ka dugu sécurité. Gɛlɛya y'an kan, an taara yan, an kɛra ɲami kan. Cɛ ye wa kɛ. Ayiwa. I ni dɛrɛ ya. Ɔ, ɛɛ, Gafu bɛ na. I ni dɛrɛ. Vraiment. Ouais, Bokar. A bɛ cogo di? Ko kan. Cɛ, a cɛ, cɛ, i ye n kɔn yan bi dɛ. Walayi, ne yɛrɛ tun fɛ a tɛ wuli sanni i ka na yɛrɛ, mais denmisɛnninw sumayara ko siɲɛ fɛ. Ok. Cɛ, i pare de, ko kura bɛ dugu kɔnɔ bi dɛ. O ko kura jumɛn? Ɛ, e t'o kalama de. Fɛn ma fɔ ne, walayi. N ka cɛ yɛrɛ bɛ ka wuli. Allo? Ouais? Walayi, baasi foyi tɛ yen nɔ, e yɛrɛ dun? A yɛrɛ tile 2 yɛrɛ. Awɔ, i ka cɛ bɛ yan nɔ, a ye ci fɔ n ɲɛna sisan sisan yɛrɛ de. A mais n ka cɛ, e yɛrɛ ka jateminɛ, nin bɛ se ka kɛ cogo di? A ninnu m'an bonya, n'u bɛ fɛ an k'u bonya, u k'an bonya fɔlɔ quoi, o de ka ɲi quoi, la respect avant tout quoi. Mais olu bɛ se ka ciden jeliba ni fɛn ninnu bila ka taa ci fɔ cogo di, ka sɔrɔ ma fɛn ma fɔ an ɲɛna? Han? Cɛ, mɔgɔ ti, ayi. Ayi, o ye tiɲɛ sa, e kɔni b'a dɔn ne tɛ. N ka cɛ. Awɔ, i jɔ, n bɛ tila k'i wele ta, i jɔ, n bɛ tila k'i wele. Parce que an ma tila kuma la wa. Awɔ. N ka cɛ, ne t'a dɔn nin mɔgɔ cɛkɔrɔba ninnu ye den sugu minnu don quoi. An faw don dɛ, mais n t'a dɔn mɔgɔ sugu minnu don quoi. I ka cɛ bɛ k'o de fɔ sisan sisan, k'an k'u bonya, ko maakɔrɔba. Mais maakɔrɔba n'u m'an bonya, an bɛ se k'u bonya cogo di? Ee cɛ, ne kɔni bolo, bonya ka kɔrɔ ni diɲɛ fɛn bɛɛ o. Hali n'i y'a sɔrɔ i si bɛ ɲini ka na kɛ bakɔrɔnin ta ye, cɛ, Ala kama, mɔgɔw bonya dɔɔni sa. Mɔgɔw bonya walayi. Cɛkɔrɔbaya t'a la, denmisɛnninya t'a la, bɛɛ kan ka bɛɛ bonya quoi. Mais problème t'a la, n'u ko k'u ye cɛw ye, k'u bɛ se ka nin kɛ, ko tɛ bɔ a la, problème foyi t'a la, u k'a kɛ k'a lajɛ. U ye wara ta ko de ma sisan. Walayi ee. N'u tɛ kojugu dɔn, u bɛna dɔn. Araba. Na yan. Ne kun taara. Ne kun taara misi. Ne m'a f'i ye ko i ka yaala yaalaba in dabila. Ne ye dugutigi de ye. Mɔgɔw ka tanga bɛ n kan, u ka bonya bɛ n kan. N'a fɔra ko ne yɛrɛ musonin de bɛ yaala, a tɛ tanga bɔ n kan wa? Ee, hali ne ye dugutigi ma, mɔgɔ tɛ ci fana la. Ɔ, hali n'i bɛ taa ci la, i kan k'i sara n'a de, i k'i ka fini dontaw woloma. Ee, dugutigi, mun bɛ nin fana la? Ne ko i kana bɔ ni nin ye bilen. Tɛmɛ, i ka t'i changer. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Ah, ok. Jeliba. Ah, dutigi. Somɔgɔw bɛ? Baasi foyi tɛ. Baasi Ah, tɛ. Hinɛ. Arike. Hɛrɛ tile. Denbaya. Arike. Kɔri baasi tɛ? Tɔɔrɔ tɛ. Anba. Ah. Araba. Araba. Naam. Sigila ta ka na di jeliba ma dɛ. Ah, barika da. Baasi t'i la? Baasi tɛ. Alhamdulillah. Baasi tɛ. Kana jigin na dɛ. Nin y'an ka hɔrɔnmuso ɲɛnen ye wa? Barika de, kori ko t'i la. Kangamaden, i ka kɛnɛ kɔni. Kuru numa, kuru numa. Ah, kuru numa. N t'a kɔnɔ, kuru numa. A yɛrɛ bɛ na n'a se. N'o tɛ, n dun bɔtɔ don. Ah, dugutigi, kana jigin na dɛ. N'i y'a ye min tanu bi, ko bɛɛ n'a waati don. Sisan. Dutigi. Ah, ka taa la. Awɔ, a bɛ ɲa. Salamu Baasi tɛ. Ah, dutigi. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Ala y'a kelen. Ala hɛrɛ. Ala ye dugu ɲuman. Ala ye seba di. Eh, ah, i muso de dɛ. Awɔ. I ni ce. Ah, i na bɛna baara sigi olu. O kelen ni dugutigi, i muso in n'a ladamunen ba. Awɔ, wa nisɔn ka di yɛrɛ de. Ba. Bisimila. A ye dɔ di. Ayiwa, jeliba. Ala y'an bɛɛ kelen ma. Dutigi, dutigiya kɔrɔ ye ka ko lɔn k'a kɔrɔ lɔn. Dutigiya kɔrɔ, i la kabila, i sigilen dugu min kunna, k'i miiriya to dugu la, i janto dugu la, o dugu ka kɔngɔ, o kana k'i ɲɛna. I lamɛn ka o dugu la gɛlɛya, o kana k'i ɲɛna. I seko ye fɛn fɛn ye, i ka k'o bɛɛ kɛ. Ni jeliba sarɛ, n bɔra fɛ, an ye kuma dɔ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. Ile yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya ye dugu kan. Voilà. Ne yɛrɛ jateminɛ kɛ cɔ k'a sɔrɔ dugu la gɛlɛya, gɛlɛya kelen min don, sunkuruba min a ka to yen kuma na han, sunkuruba min ye so in kɔnɔ yan, n'u ye appartement ta la ka cɛw yɛrɛ suwa, olu de ka dugu ka fɛn minɛ na. Hali o don ko n tɛmɛtɔ o don ko ni dun bɛ muso ka ɲɔgɔn ye, o fana de k'a fɔ ma awɔ, ne ka ba fɛn min ma ka wari tara k'a di sunkuruba in ma, ɔhɔ, a yɛrɛ ko ko k'a dun ka kɔ ta. Dugutigi, hɔrɔnkɛ ɲɛnen, i ka kuma latigɛ tɛ, nka dugutigi, n bɛ kuma ɲini fɛ. Kiribiti sera a ma sɔgɔmada in na, kuma ɲɛfɔ. Bɛɛ n'i hakilina de don. Bakari, dɔ bɔ nin sɔn na sa, an bɛ kuma la. Denmisɛnnin b'u ka sɔn lamɛn ko. Denmisɛnnin ko de tɛ. Bɛɛ n'i hakilina ta don dugu kɔnɔ. Sera ma ye kuma caman fɔ. Gɛlɛya kɔni, o n'a na waati de don, nka mɔgɔninfin man k'i mɔgɔ ɲɔgɔn bisigi ko gɛlɛya sababu ye dɔ ye. A b'a la ko k'a sufɛ mɔgɔ minnu kɛ, ne fɛla ko tɛ, barisa u fana b'an ni fɛn caman cɛ dɛ. Ninnu b'an ni fɛnba de ni ɲɔgɔn cɛ. Jeliba, n'i ko a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan, ko a ye na an ka dilanni kɛ, ko a ye na an ka kɛnɛ, Ginɛ ye min fɔ nin, ni dugu kɔni ka ɲɛtaa b'a la, a ka di ne ye a k'a kɛ ten. C'est ça. Dugutigi, i ye kuma min fɔ, ne tɛ n'i susu. Ça, c'est la vérité. Nka aw fana ma fɛn kelen de faamu. Bɛɛ n'i ka baara don dɛ. N'an ko k'an bɛna ninnu gɛn tan tilegan dere dere fɛ, i mana fɛn minɛ maa la, i bɛ fɛn dɔ d'a ma dɛ. Wa f'an fana k'a dɔn k'a fɔ de, ninnu fana b'an ni fɛn dɔ de cɛ, fɛn min bɛ se ka an lakana. Ee, kɛ ninnu t'a ni foyi cɛ kɛ. Bamanankan fɔ Minnu dabila. bɔra an ni ɲɔgɔn cɛ, cɛ caman bɛ yen nɔ, a bɛ kɛ problème ye cɛ caman Foyi la. foyi foyi t'a la. Foyi. Rien. Rien du tout. Guinée. An na wari bɛ ta k'a di sunkuruba in de ma. Guinée. I ye ɲamakala de ye, ɲamakalakan fɔ. Ayi, Ɲamakalakan fɔ. Ne fana bɛ fɛn kelen fɔ. Est ce que u ye maa diyagoya ko maa ka t'u ka wari d'u ma wa? Kɛ Ala kuma sa, k'e jugu ye sa. Guinée, Jeliba. Ninnu t'a ni ɲɔgɔn cɛ. Jeliba, n'i A fɔ a ye k'a ka nin bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ. Yafama, sara t'a yɛrɛ dɔn fiyewu. Gɛlɛya y'an kan min an ye sara yɔrɔ. Guinée, o tɛ ne cɛ dɛ. E yɛrɛ b'i yɛrɛ dɔn wa? Ni ko n'a kɔrɔ tɛ, bilayi ne yɛrɛ tɛna sigi i ka nin kuma kirikara in kɛnɛ kan. N'i y'a ye ne nana i nɔfɛ, n b'a fɛ an ka ɲɛ a la, jamana ko de don, dugu ko de don, sinon ne ka foyi t'a la. Bon, u ye kɛ dutigi, a ye kɛ dutigi. A fɔ k'u ye dugu bila bɛɛ, tout le monde. Sunkuruba a petit min n'a grand pion, a y'a bɛɛ gɛn. A ma ɲi dugu ma. Guinée, e ye min fɔ, n'i y'a ye ne bɛ ka kala turu Guinée ka kuma kan, n ɲɛ b'a yɔrɔ bɛɛ. Ne yanni ne ka sigi dugutigiya la, ne fa o tun tɛ sɔn manamana ko ka kɛ a kan. Sabula k'a bɛ dugu danbe bɔ a la. O de kama ne bɛ fɛ ka n fa ka sira de taama. Ayiwa. Cɛganaw ka muso furu, musoganaw yɛrɛ ka taa furu la, a bɛ ban o. Dugutigi, n y'i ka kuma faamuya. I komi e yɛrɛ ko ten, n'Ala sɔnna, ne ko ne ye jeli de ye, a bɛ dilan cogo o cogo, ne b'o de kɔ. Ɔ n'a ma ɲɛ aw bɛɛ bɛnnen don fɛn kelen kan, ɔ n b'aw dɛmɛ, an bɛ maa ninnu kɛ. Voilà, ɲamakalaya de ye kɛ tan. Sinon ne fɛla ko tɛ dɛ, nka n'a ka di aw ye, ne b'aw dɛmɛ. Kɛ an tɛ fɛla ko mɛn sa, wuli an ye taa. A sunkuruba kuntigi hɛn. Hɛn, hɛn. Muso dɔ de ye dugu in kɔnɔ yan, muso karaki dɔ de ye yan. Dankadenba, ale de ka sunkuruba in ta fa i fɛ, ka kayi manajɛ, ka a ye kayi manajɛ de, kayi manajɛ ka wari don la, ka na n'u ye. Ɔhɔn, ne b'a dɔn, a ye wa a y'a. Jɔn kelen don? Sunkuru jɛman de, sunkuruba min yan fɛ, ko duguli b'a duguli. Ɔ jɛman ye wa? Ne bɛ tɛmɛ a ka da la yen kuma caman ko ne t'a fɛ. Ayiwa, dugutigi. K'i tɛmɛ halala dɛ. Dugutigi. I bɛ tɛmɛ i bɛ ja. Kelen. A bɛ ka muso mun fɔ, maa min kɔni don, a ka kuma ka ca. Ɔ n'an taara a fɛ yen nɔ, n'a taara kɛ pɛrɛn-pɛrɛn ni fɛn bɔra a la, n n'o tɛ dɛ. A ka maa datugu polisi la, o t'a ɲɛkɔrɔ. Foyi t'a rɔ. Hɛn. An kuwa, dugutigi hɛn. Dagasuba tɛ ka sɔrɔ. An kuwa. Dugutigi. Ni fɛn kɔni bɔra a la k'i ye tile 2 kɛ i ma an yɔrɔ dɔn, i ka taa polisiso la. Siga t'a la. Ɔhɔ, n'a datugura kɔni i kan ka bɔ. N b'aw kɔ nin ko in na. Hali ni ne dugutigi yɛrɛ ni de bɛ to nin ko in na, walahi ninnu bɛ dugu in bila. Non, a tɛ s'o ma. Dugu in bɛ dilan. A tɛ s'o ma. Aw tɛ ka ko nin dɔn. I yɛrɛ jamu. I kana ɲinɛ. Maninkakɛ ye dɛ. Awɔ, maninkakɛ. Ayiwa. Ayiwa, Ala k'an bɛn kelen ma. Nka hali sisan aw fana k'aw hakili jagabɔ. Ni Ala sɔnna. Ayiwa. Ala ka se n'anw ma. A maalankola kɔni a ti kɛ dugu in kɔnɔ yan ni Ala sɔnna. Dugu tɛ se ka kɛ k'a fɔ de aw b'a ban furu ma ka taa a kɛ manamana ko ye dugu kɔni kɔnɔ yan. A bɛ furu de kɛ wajibi bilen. Allô? Rose, ça va? Wala basi foyi tɛ e yɛrɛ don. Ayi, basi fosi tɛ n na. Awɔ, i ka wari tɔ min tora, a tɔ tora 100 000 dɛ. Aa, i tɛ fɛɛrɛ kɛ i k'o ci tan, i ka taa i yɛrɛ ka liberté la, o ka fisa a ko la dɛ. Ayi, n ma bɔ fɔlɔ, n bɛ so, n bɛ so. Awɔ. Ok, problème t'a la, k'an bɛn o la. Merci. Awɔ, i b'a ci numéro kelen na, kɔrɔlen numéro kelen min i bɛ to k'a ci. Ni wari tɔ sara, i yɛrɛ ka lafiya, ne ka lafiya. I yɛrɛ ka liberté dɛsɛlen bɛ k'o wari sara. An ye baara bɛɛ. Voilà, Sara, yan de ye. Yan de ye. An ni tile. Ee. Sara ni kelen bɛ ji. Hɔrɔnmuso ɲɛni. A somɔgɔw? Baasi t'i la. Baasi tɛ yen nɔ. An b'an sigi. Ayi, an b'an sigi. Aa, i jɔ an ka wuli. Ayiwa, baasi tɛ. A ka di? Awɔ, a ka di. A ka di. Hɔrɔnmuso ɲɛni. Ayiwa, n'i y'a ye an sera yan bi, ne ka kuma tɛ dɛ. Dugutigi ani dugudenw bɛɛ lajɛlen ka kuma de don. Ɔ ko in yɛrɛ fɔlen ne ye, n y'a fɔ duguden ye, n ko n fɛla ko tɛ. Barisa diɲɛnatigɛ kɔnɔna la, bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don jamana kɔnɔ. Kiribiti, n y'a fɔ tan wa, n m'a fɔ tan? Non, i y'a fɔ ten fewu. Ɔ, dugudenw ko ko ka n'a ɲɛf'i ɲɛna ko ko o ko bɛ nin dugu in kɔnɔna la, k'a ko in bɛɛ e ye. Awɔ dɛ. Ko gɛlɛya bɛ dugu in. Ɔ, ko gɛlɛya min bɛ dugu in kɔnɔ, ko e n'i ka mɔgɔw de nɔ ye a gɛlɛya ye. Jeli Sare, i ka kuma la tigɛ, ne ka mun b'a la a ko gɛlɛya la sa? Ɛɛ ayi, ɛɛ hɔrɔnmuso ɲɛnen. Ayi, i ka kuma préciser, ka kuma fɔ ka ɲɛ, n ka a kuma faamuya, n m'a faamuya. Awɔ, n bɛ na o. Ɛɛ Kiribiti, ko bɛɛ kɛra i yɛrɛ ɲɛna. Aw de wulila k'aw jɔ aw sen kan. Aw ko ko min bɛ ka kɛ, k'a ma bɛn aw ma bi, a ma bɛn aw ma sini. Non, c'est pas du tout bon. Ɛɛ kuma lasurunya na, i komi ni ne ye jeli de ye, n'i kɛra jeli ye, i bɛ bɛɛ de ka bila la. Ɔ, dugudenw ko ko i ka sufɛ baarakɛla ninnu, k'i k'a f'u ye k'u ka dugu bila. Dugutigi fana y'a fɔ ko n'u ma dugu bila, ko ni ko min bɔra a la, kɛrɛnkɛrɛnya la, ɛɛ Kiribiti yɛrɛ wulilen don k'a jɔ dɛ. Kiribiti wulilen don k'a jɔ. Ɔ, ko ne ka bila ɲɛfɛ ko ka na kuma fɔ, sinon ne yɛrɛ fɛla ko tɛ, barisa bɛɛ n'i ka baara de don. Jeli Sare, a tɛ se ka kɛ e fɛla ko, parce que kabi Ala ye diɲɛ da, e fɛla ko tɛ fɛn si ye. Sani dugutigi k'i sigi a ka bulonda la k'o kuma fɔ, ale yɛrɛ tɛ défilé kɛ yan su don don o don han. Sani n ka se duguden ma fɔlɔ, n b'a ta dugutigi yɛrɛ la fɔlɔ. Dugutigi tɛ na yan su su wa? Ne yɛrɛ ka 4000 juru de b'a la, chambre de passe, a m'o wari sara fɔlɔ. Ayi, sisan ko ni faamuya, fili bɛ bɛɛ sɔrɔ o. Filiko tɛ nin ye sa, nin ye kalabanciya de, nin tɛ filiko yɛrɛ ye. An kana na filiko kuma fɔ ne yɛrɛ ɲɛna. Mɔɔ ye kuma fɔ la hakilima de, hakili ye mɔɔ min na, i ye kuma fɔ la, a y'a mɛn de. Mais mɔɔ min hakili dɔ ma, i bɛna kuma fɔ a ye f'a y'i dabila la, hali na dugutigi kuntigi kuturu la mana mana ko k'a b'o ɲɛfɔ a ɲɛ cɛ fa t'a la yan. Kiribiti, gɛlɛya min ye jamana in kan, a ye de tɛ. Kiribiti, jamana in wari bɛɛ donna a ye la bɔ kɔnɔna na guruba kɔrɔ. Duguli, e ka sabali. Kiribiti, a tɛ kɛ tan sa. An nana de, an b'a fɛ kojugu min bɛ yen, o ko in ka ban. Non, ala m'o tɛ nin. Jeli Sare, an bɛ fɔ ka bɛn de k'a la. N bɛ min f'i ye, yanni sini ne ka déchargement, a bɛ na Mali la yan. Cɛ tɛ se k'o bali, muso tɛ se k'o bali. Wa ni min ko a ɲɛ tɛ da kan, o bɛ sa o ma, o bɛ taa ka bɔ Mali kɔnɔ yan. I seko t'o la, dugutigiw seko t'o la. Ne ka joli de b'e la? E kalabanci kɔrɔ bilalen, e bɛ sunkuruba ta f'i kɔnɔ bɛ bila ka funu i yɛrɛ ma. Ne ka joli de b'e la? Duguli, non, i ma ɲininka o la. Ko in ma se nin yɔrɔ. I ma ɲininka o si la. A fɔ ko a fɔ i ye mun ye, i ye a ye la minɛn bɛɛ ta, a ye bɔ a mara. An tɛ yɛlɛ ko la. E ni mairie nana nin du ci, anw tɛ taa ka bɔ yan. A bɛ kɛ ten. E ni mairie n'a y'i diya taa mairie ta, mairie tɛ se k'anw bɔ yan. A ye bɔ an na dugu la. la. E bɛ k'anw O tuma ne ko e b'a kɛlɛlama nin kɔ. Mais kɛlɛma tɛ, san wari bɛ ta la k'a don sunkuruba ninnu la. Ɔ, o tuma olu ye maa jagoya, hali i talen kuma fɔ n ye min f'i ye. O tuma u y'aw jagoya k'aw ka na wari d'u kun wa? An sera don min na a ka so ka na n'a ye, an sera don cɛ min na k'a ka na sunkuruba ta. Ayi, fɔ ka bɛn de bɛ k'a la sa, a ka ɲi. Jeli Sare, n bɛ min f'i ye, anw b'an ka droit dɔn koyi. An bɛ impôt sara, an bɛ droit sara, an b'an ka droit dɔn. Il faut k'an b'an kun fɛ de dɔn. An t'an kun fɛ dɛ, an tɛ baara, an tɛ kunfɛ baara la koyi. An b'an ka droit dɔn. Yanni sini an tɛ bɔ yan. E ni maire nana, an tɛ bɔ yan. Dugutigi a kana na dugutigi ma, a ka kɛ président ye, an tɛ bɔ yan. Bon, vous quittez ici. An tɛ bɔ yan. Vous quittez, vous sort. Fɛn fɛn y'i Vous diya. supprimez ici. Parce que ne bɛ don e kala. Awɔ, vous quittez ici, vous supprimez N'a y'a ici. ko kɛ ni fanga ye. N'a y'a kɛ ni fanga ye. Ni hali dɔ ma sa. A y'i la. N bɛ taa plainte. Tigi ye dugu de la. Dutigi ni bonya ka kan de. Mana mana kan fɔ dutigi ma. I b'o fɔ n'i ta k'i kun kɔrɔ ten. A tɛ fɛ. Bi tasuma di A k'i kɔrɔ tɛ ten. fɛ, Kiribiti, a tɛ fɛ. Bi tasuma di k'i kɔrɔ ten. A tɛ fɛ. K'a di k'i kɔrɔ ten. Sabali. Bi tasuma k'i kɔrɔ ten. N'a tɛ fɛ. K'a k'i kɔrɔ ten. A tɛ fɛ, Fa y'i Kiribiti. la. A filɛ, a tɛ fɛ. Mana mana mɔ. Kiribiti, i tɛ na n ka Kɛ, i bɛ taa sa. ko dabila. Ee kɛ. Ne min A ɲɛfɔ a ye. Fa y'i la. Mariam, Hey, Allah. e ka sabali sa. Donc, c'est-à-dire que duguladenw bɛɛ, u dɛsɛra baara la, u dɛsɛra fɛn bɛɛ la, k'i sigi ka kɛ ne I b'a dɔn. Ne bɛ n ka droit de sara ko jeli sara ye. N ti n'i dɔgɔya dɛ. Ne bɛ n ka droit de sara, mɔgɔ si tɛ se ka ne bɔ nin du kɔnɔ, mɔgɔ si tɛ se ka ne bɔ nin baara la. N'a y'i diya, n ka taa justice la. Awɔ, ayi, Justice sisan yɛrɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn sa. Bɛɛ n'i ka faamuya de don. A ma fɔ aw ye ko min kɛ k'aw jo t'a la koyi. I m'a ye a, bɛɛ n'i ka baara fana de don. Nka ni duguladenw nana nin kuma sugu fɔ, a ma se kɛlɛ ma, a fɔ dɔrɔn k'a y'a mɛn. Ee, ne ni olu t'a faamuya sa. Komi ne ka wari cɛya olu la sisan, u t'a dɔn u b'a sara cogo min na, o filɛ ka na ni nin kuma ye. Problème t'a la. A ka ɲi, foyi tɛ e N'i la. y'a mɛn ko n bɛ n ka nɔnɔ bila kumu kan, kumu na kɛ, i bɛ dɔ ka kɛnɛ de kan. E ka taa ka bɔ ne ka so. Taa ka bɔ n ka so. N'i ka taa ka bɔ n ka so, sani n ka biya wuli. Ayi, Taa ka bɔ kana n ka biya so. wuli ne la. Taa ka bɔ n ka so. Ala b'u ci aw da la. Aw fɛ ko ne bɛ n kun fɛ, n ko ne bɛ n ka droit de dɔn, n bɛ n ka impôt sara, n bɛ n ka droit sara. Président tɛ dɛ, hali dugutigi tɛ se ka ne bɔ nin du kɔnɔ yan, mɔgɔ si tɛ se ka ne bɔ n ka baara la yan. Ni min ka d'a cɛ don, n ko dɔ n ka dɔ sen ka don. N tɛ ne yɛrɛ ka n ka minɛnw labɛn fɔlɔ. O fana kana mɔgɔw ka tile journée goya la tantɔ manamana ko la. Maro i cɛ bɔra a mɛnna dɛ. Ne cɛ o o tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye koyi. I yɔrɔ. O yɛrɛ man kɛnɛ yɛrɛ. Walayi i ma ko yɛrɛ kɛ. Yala ka na. Awɔ kɛ. Cɛ an ka teliya an ka ko kɛ. I y'a ye wa? Saga don. Aw bɛ si a kun fɛ de. Han? E ni Ala cɛ o yɛrɛ ka ɲi wa? Ayi bi kɔni b'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn faga bi. Surtout e yɛrɛ surtout e yɛrɛ bɛ s'i ka kɔnɔ na cogo min. I y'a ye wa? Ale kɔni tɛ foyi de. A tɛ foyi ye. N ko a b'i n'a fɔ misi. Ni N'a y'i su fɛ wa? Ɔ. N'Ala cɛ hali a tɛ labɔ a b'a ta. Wara ye. Voilà. Eh, la la. Eh, kɛ muso. A nana mun de kɛ sa? Sini Ala ko ten, a nana mun de kɛ sa? Han? A nana mun de ne bara sa? An ma foyi la, foyi. Kanukɛla? Eh, la la. Kɛ bɛrɛ bɛ muso la kɛ. Min bɛ muso la, han? Min bɛ muso la. Min bɛ muso la. Min fa bi. Min bɛ muso la, kanukɛla. I sa. Min bɛ muso la. Min fa bi, eh la. Eh kɛ. Non, min fa bi. Nin dabila dɛ. N b'a la ka tɛmɛ ka taa Jara fɛ n tulo b'i kulekan la. Sabali. Kɛ kɛ. Eh. Mun de kɛra Kiribiti? A bɛrɛ bɛ muso la ten. Min, hello. Muso. Kana si ma, kana si ma dɛ. Kiribiti sabali. Ka muso tigɛ. I jɔ an k'a ɲɛfɔ kɛ. Nin ye mun ye? I jɔ an k'a ɲɛfɔ sa. Ne munna i nana dala ɲini fa fɛ yen dɛ? Ni bɛna dala ɲini o. Ɔ mun kɛra? Non, kanukɛla de ne tɛ fiyewu. A ma ɲɛɲini yɛrɛ. A ma ɲɛɲini. N'i y'o fɔ n b'i ba sari fara. Na m'o den. Non, n'a ye nana an bɛ bila ɲɔgɔn kan sisan. Ayi, ayi, n jɔ. Nura. Nura mun kɛra? Nkalon don dɛ. I tɛ tɔn k'a ɲɛf'i ɲɛna. Cɛ, dabila. N tɛ bila. Ala kama, Ala kama sabali ye ayisa. Na m'o den. Ayi. Cɛ Kiribiti, an ka ɲɔgɔn lamɛn sa ayi. Ni mɔgɔ bɛ ka kuma aw fɛ, aw tɛ denmisɛnnin wɛrɛ, aw bɛɛ baliku de. An ka ɲɔgɔn lamɛn, n'an ma ɲɔgɔn lamɛn, an bɛ se ka ɲɔgɔn lafaamuya cogo di? Sare, walahi nana sɔrɔ muso kan. A bannen muso la, a y'i ka muso kɛnbu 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 kɛnbu. Ka kɛnbu kɛnbu kɛnbu. I nana bi kɛnbu. A y'a kɛnbu de. Aw yɛrɛ ka kule kule de bɛ ka caya. Ɔhɔ, a kɛra cogo di? I tɛ tɔn ka kuma ɲɛf'i ɲɛna. Sare, Ça fait. I kana sɔn a ye bɔ ye dɛ. Ne ka N ye pɔti dutigi wele, dutigi wele yan sa. I kana sɔn a ye bɔ ye dɛ. Pɔti de, pɔti de. I kana sɔn a ye bɔ dɛ. N tɛ saraka dɛ. Sisan n y'a faamu. Ne ye nin wele ko nin ka Patron, dayɛlɛ ne. i ni Ala ni kira cɛ. I ye cɛ ye, ne yɛrɛ ye cɛ ye. Wa n ye jeli de ka far'o kan. I kelen de bɛ don i kaburu kɔnɔ dɛ. Tiɲɛ don, tiɲɛ don. Nin kelen de bɛ e ni Kiribiti muso cɛ. N'i ye nkalon tigɛ, Ala kan'a to i la dɛ. I fana ye balimamusotigi de ye. Jeli sara, i b'a dɔn diɲɛlatigɛ yɛrɛ ko ka gɛlɛn. Depuis an yɛrɛ ye mɔgɔ ninnu gɛn k'a fɔ dugutigi ye ko dugutigi ka mɔgɔ ninnu gɛn. Bon, nin y'a kalo 7 de ye, moi, tu vois non? Ne yɛrɛ mɛ. A ka ɲi, n'i t'a faamuya. Ne ye ka kuma faamuya, e b'a fɛ ka min fɔ. Voilà. Nka o bɛɛ n'a ta. E man ka walimuso, i man ka na i ta lase walimuso ma. Ayi, Kiribiti, an ka taa, ayi sa, an ka taa dɔɔni dɔɔni. Non, dutigi. Kiribiti. Dutigi a filɛ nin ye. Ne ko tɛ, e ka na yan. Dutigi a filɛ nin ye. A tɛ boli wa, a tɛ boli. E ka to yen fɛ. E kɛ bi fa bi bi bi. Nama nama. Dugutigi, basi t'i la kɔni. Basi tɛ n na. Dugutigi nana. An ka kuma in fɔ hakilimaya la. Ko kɛra cogo min na, an k'a kɛ ten, an k'a fɔ ten. Dugutigi. An b'an sigi wa an b'an jɔ? Nin ko ni sigi tɛ bɛn bilen. O kuma nin tɛ Kulubali denkɛnin ye. Ale don. Ale. Jɔ Kiribiti, sabali. Dugutigi, don dɔ tɛmɛna, aw bɛɛ lajɛlen ni ne kumana. Wa n ye hakilinata fɔ a ye. N ye kuma min fɔ, a résultat de nanen filɛ. Ne m'a fɔ ye n ko sufɛ mɔgɔ ninnu b'an ni ko caman cɛ wa? Tiɲɛ don dɛ, tiɲɛ don. Nin da ne da, sufɛ mɔgɔ ninnu gɛnni mun kɛra dɛ, o de y'a to nin nana walimuso ɲini. Ni sufɛ mɔgɔ ninnu tun bɛ yan, n'a ka ko wula fɛ, a tɛna taa yen. Wa ne kelen tɛ dɛ, ne kelen fɛnɛ tɛ. Wa Ala ye diɲɛ don o don da, ne hali o don o ko Ture denkɛnin fana taara bi Jalolakaw ka dennin kan. N'o kuma mɛn, n y'o mɛn. I m'o kuma mɛn wa? E yɛrɛ da m'a fɔ ne ye ko Jara k'ale ni jɔn tɔgɔ Dunbiya, ko Jara denmuso ni Dunbiya k'u minɛna digidigi na wa? O kɛra fɛn. Ɔ mais mun y'a sababu ye? I b'a dɔn ale yɛrɛ denmuso b'a, a denkɛ fɛnɛ b'a la. Ale denkɛ kɔrɔba. I tɛ n to yen. Jeliba. I denkɛ kɔrɔba b'a la. I ka kuma faamu. Ne de tun y'a bɔ hɔrɔnda la k'a fɔ n ko an ka sufɛmaa ninnu gɛn n k'u bɛ ka tiɲɛni don an kun nka n yɛrɛ y'a ye u taalen o tiɲɛni ka bon ka tɛmɛ u bi yan. A banna. N ko dugutigi, jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ de don. Sufɛmaa ninnu u fana n'u jɔyɔrɔ de don. Nka n'an ye ko kɛ k'a fɔ karisa bɛ tan karisa bɛ tan, fili de y'an sɔrɔ dɛ, i n'a fɔ fili min ɲɔgɔn ye nin sɔrɔ. Nin t'a nalen walimuso kan, n'a bɔra walimuso kan n'a taara dɔ b'a kan. Ayi, e ka sabali, e ka sabali, e ka sabali. Solution bɛna sɔrɔ a la. Cɛ y'i nɔ sa. E ka sabali sa. Ayi, n bɛ taa ni Jara denkɛ ye. E ka awɔ, a nin y'a nɔgɔyalen ye o. Bi fa. Kɛ ɲɔgɔn han. Kiribiti. Ayi, Kiribiti. Bon, Sunkuruba. Bonsoir. Kiribiti. An ka Quittez chez ɲɔgɔn moi. lamɛn. Ayi, kana s'a ma. Quittez chez moi. Bon, Sunkuruba. Kiribiti, n'i y'a bugɔ, i bɛ ne yɛrɛ bugɔ. A bugɔ ye bɔ. Ayi, an ka ɲɔgɔn lamɛn. Bɔ mana. Kela de. Allez. Kiribiti, sabali sa. Ne jatigikɛ de ye e ye. Cɛ bâtard. Ayi, Kiribiti. Muso. Ne y'o de fɔ. A ye muso kɛnbu. E ka tɔɔrɔ ye ne ka tɔɔrɔ ye sa. Ka muso kɛnbu kɛnbu. Kiribiti. Ka muso kɛnbu kɛnbu. Ne ka hɔrɔnkɛ nin man di ne ye. A ka di ne ye sanga ni waati k'e nisɔndiyalen ye. I ma ye n bɛ ka nisɔndiya kuma k'i fɛ. I ma ye n bɛ ka nisɔndiya yɛlɛ k'i fɛ. Kasi dabila sa Kiribiti. Kiribiti, e mɔkɛ ma kasi, i kana na kasi. Nka nin bɛ kɛ sababu ye. Ça fait an bɛɛ bɛ bɔ k'aw ka du dayɛlɛlen to yen. Aa, a ko filɛ dɛ. N'i y'a selen ye nin ma, nin bɛɛ ye dugutigi ka faamuyabaliya de ye. Jaga jaga bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don dugu in kɔnɔna la yan. Sisan bɛɛ bɛ n'a dɔn k'a fɔ ko maa dɔ ni fɛn dɔ k'a ka jamana kɔnɔna la. Sufɛmaw, walahi a ye na. Aw b'aw ni fɛn caman cɛ, nka bɛɛ lajɛlen de m'a faamuya.